ko ni sunkalo sera ko ala bɛ sitanɛ minɛ ko k'a siri ko fo sunkalo ka ban bon ni ala bɛ sitanɛ minɛ ka sitanɛ siri fo sunkalo ka ban sitanɛ t'i ye quoi mais n'an ye jateminɛ kɛ an b'a dɔn est ce que ala tɛ ka sitanɛ yira anw na mali kɔnɔ est ce que mali sitanɛ ala m'o yira anw na est ce que mali ibilisa ala m'o yira anw na aw de tɛ k'a ye sinon ne ye mali sitanɛ ye dɛ ne ye jateminɛ kɛ wajulikɛlaw ka kumakan fɛ ka jateminɛ kɛ kuranɛ kumakan fɛ ka jateminɛ kɛ hadisa kumakan fɛ ka jateminɛ kɛ wajuliw fɛ ka jateminɛ kɛ mɔgɔkɔrɔba kumaw fɛ k'an sigi ka miiri sunkalo o sunkalo ala bɛ sitanɛ siri bon sunkalo o sunkalo arasibaci bɛ ka minɛ mali la est ce que arasibaci de tɛ sitanɛ ye ni ala bɛ sitanɛ siri ni mali polisiw bɛ arasibaci siri ni ala bɛ ibilisa siri ni mali justice bɛ arasibaci siri est ce que a ko ni fila ninnu tɛ kelen na parce que n'i y'a ye mali bɛ ka basigi o kɔrɔ ko mali sitanɛ minɛna bon ni ala bɛ sitanɛ siri sunkalo o sunkalo sunkalo o sunkalo arasa bɛ ka minɛ est ce que arasibaci ne tɛ sitanɛ ye ni ala bɛ ibilisa siri sunkalo o sunkalo ni arasibaci bɛ ka siri sunkalo o sunkalo est ce que o kɔrɔ t'a yira ko arasibaci ne ye mali sitanɛ ye est ce que arasibaci ne tɛ afiriki sitanɛ ye est ce que arasibaci ne tɛ ibilisa ye est ce que arasibaci ne tɛ ala bɛ sitanɛ mun siri k'a kɛru jahanama kɔnɔ est ce que arasa de tɛ sitanɛ ye sunkalo kelen sitanɛ ala ye sitanɛ siri e minɛna sunkalo fila ala ye sitanɛ siri e minɛna sunkalo saba ala ye sitanɛ siri e minɛna hali n'e t'o sitanɛ ɲɛ a fɔ e n'o sitanɛ in tɛ sin kelen min hali n'e t'o sitanɛ ɲɛ a fɔ e n'o tɛ gɛrɛn kelen na hali n'e t'o sitanɛ ɲɛ a fɔ e n'o ka jan ɲɔgɔn na sitanɛ mana siri ala bɛ sitanɛ siri e bɛ minɛ ala bɛ sitanɛ bila kaso la e bɛ taa kaso la ala bɛ sitanɛ juge e bɛ ka juge arasiba cɛ est ce que e de tɛ sitanɛ ɲɛ a t'a jate minɛ arasa différence ba tɛ arasa ni sitanɛ cɛ dɛ arasa ye mun kɛ sunkalo la ni ala b'ale siri o siri sunkalo o sunkalo e de bɛ ka minɛ sunkalo o sunkalo ala bɛ ka sitanɛ siri e bɛ ka minɛ ala ka sitanɛ bɛ a fɔ e tɛ malidenw ta ye ala ka sitanɛ bɛ a fɔ e tɛ jamanaba in ta ye ala ka sitanɛ bɛ a fɔ e tɛ kayikaw ka sitanɛ ye n'e bɛ minɛ ala ka sitanɛ bɛ a fɔ e tɛ kulukorokaw ka sitanɛ ye ala ka sitanɛ bɛ a fɔ e de tɛ bamakɔ sitanɛ ye arasibaci n'e bɛ minɛ ala bɛ sitanɛ siri sunkalo o sunkalo e bɛ ka siri sunkalo o sunkalo est ce que e de tɛ sikaso sitanɛ ye ala bɛ sitanɛ minɛ sunkalo o sunkalo ka don kaso la fo sunkalo ka ban i y'a faamuya wa arasibaci est ce que e tɛ segukaw ka silamɛ ye sitanɛ ye e bɛ ka siri o ko siri ni ala ye ibilisa siri ni e bɛ siri mɔbiti o kɔrɔ e tɛ arasa a fɔ e tɛ mɔbitikaw ka sitanɛ ye tɔnbɔkutu silamɛ duguba ye olu tɔnbɔkutukaw ko ala bɛ sitanɛ siri ko sunkalo o sunkalo arasa e de bɛ ka minɛ mali kɔnɔ sunkalo o sunkalo est ce que e de tɛ tɔnbɔkutukaw ka sitanɛ ye kidali sitanɛ est ce que e de t'o ye e kelen sunkalo o sunkalo ala bɛ sitanɛ siri kara alimamu de y'a fɔ ne m'a fɔ dɛ e dun de bɛ ka minɛ sunkalo o sunkalo arasiba cɛ est ce que e tɛ sitanɛ ye hali n'e tɛ sitanɛ a fɔ e tɛ mali ta ye hali n'e tɛ ala ka ibilisa ye est ce que e tɛ mali ibilisa ye hali n'e tɛ ala ka sitanɛ est ce que e de tɛ malidenw ta ye hali n'e tɛ ala ka balawu ye est ce que e tɛ malidenw ka balawu ye hali n'e tɛ ala ka jahadi ye est ce que malidenw ka jahadi tɛ e ye arasiba cɛ ou bien arasiba cɛ jɔ tan dɛ ko jacob yakuba keita o cayara dɛ jacob ne de sitanɛ jacob yakuba jacob bɛ ka na jacob yakuba keita jacob i tɔgɔ jacob i tɔgɔ yakuba i jamu ye keita ne de ye sitanɛ ye y a pas de problème y a pas de problème mais n tɛ foyi f'i ɲɛna quoi i y'a faamuya wa sunkalo tile fɔlɔ ni n ye n sun sunkalo tile fɔlɔ yanni n ka suguri dun fajiri cɛfulu ka muluka n b'i ba embarrassé ka sɔrɔ ka suguri dun fajiri cɛfulu ka muluka i t'o dɔn yɔrɔ n bɛ n ka suguri dun bani bila fo fajiri cɛfulu ka muluka ni n y'i ba sin sama tuma min na n bɛ sɔrɔ ka suguri dun n bɛ sɔrɔ k'o sun tigɛ i ba kɛɲɛ kɔrɔ ni i fa daji ye sarakaden ye e ta kun voilà Jacob Yakuba Keita Jacob Yakuba Bobaraba Keita i tɔgɔ don Jacob Yakuba Bobaraba Keita
ni yɔrɔ donc arasa san o san ni sunkalo sera f'e ka minɛ arasa a fɛ e tɛ sitanɛ ye ne ma fɔ dɛ Hayidara ninnu n'a fɔ dɛ Usman Sheriff Hayidara olu de ko sunkalo ko Ala bɛ sitanɛ siri an kɔni tɛ Ala ka sitanɛ siri dɛ mais arasa an bɛ k'e de minɛlen e ko e tɛ Mali sitanɛ ye est-ce que e tɛ sitanɛ Amusarudi ni mɔgɔw ye sitanɛ min fɔ Buye u ko sunkalo ko Ala bɛ sitanɛ siri ko k'a bila i y'a faamu fo sunkalo ka ban a tɛ ban Buye est-ce que arasa tɛ ka siri est-ce que arasa de tɛ Mali sitanɛ ye bon Buye comme o tɛ i ka kuma mɛn n'i ma kuma ale ta la Buye kɔni ale kɔni ko sitanɛ a man ɲi ni sunkalo sera Ala a bɛ sitanɛ danga Ala a bɛ sitanɛ siri Ala a bɛ sitanɛ siri o la sitanɛ a bɛ siri sunkalo donc arasi baci e de bɛ ka minɛ sunkalo est-ce que arasi baci e de tɛ sitanɛ mun ni Buye y'a fɔ voilà donc arasi baci est-ce que e de tɛ sitanɛ ye Sufi Bilal karamɔgɔ ka karamɔgɔ Sufi Bilal sunkalo sera dɛ a ye nin yɔrɔ tigɛ dɛ a ka di Sufi Bilal ma parce que sunkalo ale de bɛ maloba di ne ma n ka di fantanw ma ka sukɔrɔba di n ka di fantanw ma ka nɔnɔmugu di an ka di fantanw ma Sufi Bilal e delila ka ne k'a fɔ karisa a ye wari di an bɛna suntigɛ organiser mais ɲinan an bɛna kɛ bon depuis ne ta kɛ k'a fɔ Sufi Bilal ale kɛlen don ko asiri voilà Sufi Bilal i b'a dɔn Sufi Bilal ale ne bala ko ten tɔn ka denmisɛnninw ta minnu faw dɛsɛra k'u ka école sara k'u don école la u bɛɛ ka tila dɔw ka kɛ dɔgɔtɔrɔ dɔw ka kɛ ko wɛrɛ Mali kuru kara bɛɛ Sufi Bilal de y'a kɛ mɔgɔ si ka o man ca ni Sufi Bilal ta ye bon ale ka ɲumankɛ n'i y'a lakale ale yɛrɛ tila ka dimi quoi donc i y'a faamuya wa i jɔ tan dɛ Rosine Capo, pour que quelqu'un devienne riche là, toi-même tu dois aller chez ces marabouts. Comme toi, tu es un bâtard, ton marabout est bâtard, tu es né bâtard, ton marabout est né bâtard, ta mère est con, ton marabout, sa mère est con. Pour être riche, toi tu es un bâtard, tu ne vas pas être riche. Ton marabout est bâtard, vous n'êtes que des... Vous n'êtes qu'espèce de bâtard que la terre africaine n'a jamais connu. Si je te trouve ici, je te mets piment dans ton derrière avant de trouver quelque chose qui est plus pimenté que le piment. Bâtard. Toi, tu peux être quelqu'un qui est riche. Ouvre ton marabout. Dis à ton marabout que sa mère est con. Vous êtes des arnaqueurs bâtards réunis. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Est-ce que toi-même tu es riche? Si tu es riche, tu cherches quoi? Dans les pages des gens pour dire des arnaquer des marabouts riches pour être riche. Toi, tu es un plus... Toi, est-ce que les terres africaines a connu un homme pauvre que toi et ta mère et ton parent? Un riche, il va venir faire quoi ici? Espèce de bâtard que tu es. Dis à ton marabout que sa mère est con. Mais attends, va te faire foutre. Imbécile, et ton marabout imbécile. Bien. Voilà. Donc, on ma chitané, mais on y a arasa ede. Chitané be 1900, Sungalo, arasa be 1900. Arasa menena. Depuis arasa y a des fanga bana, armée monte en puissance. Arasa inde kumé comme Mali affaibli. La ilaha illallah. Arasi bachi. Bon, ne bɛ nin bila yan parce que sunkalo don n'o tun bɛ fɛ mɔgɔw k'u hakili jigin nin karamɔgɔw de y'a fɔ dɛ ko Ala bɛ sitanɛ siri sunkalo bon sunkalo arasa de bɛ ka siri parce que ale de bɛ ka minɛ est ce que ale de tɛ sitanɛ ɲɛ aw ka essayer a k'o jateminɛ dɛ arasa in de bɛ sɔrɔ sitanɛ Mali balawu arasi baci Mali sitanɛ arasi baci Mali kafiri arasi baci Mali escroc arasi baci Mali nafili arasi baci Mali tete kule den arasi DJ Okocha tete kule den baci de arasa de don i m'o faamuya wa ne bala ko ten e de bɛ siri san o san arasa nafigi den a tɛ ɲɛ bilen koyi a tɛ kɔ tigɛ anw fɛ yen bilen non
I y'a faamuya wa e arasibaci e ni fa ni ba cɛ jamana bɛɛ ka tugu i kɔ san 3 ma se san 7 o ma se jamana bɛɛ ka tugu i kɔ san 1 kɔnɔ jamana bɛɛ k'i bila o san 2nan kɔnɔ o ye dangadenya tamasiyɛ dugu bɛɛ ka da i la dugu bɛɛ k'i bila kalo 7 kɔnɔ o ye ɲamɔgɔdenya tamasiyɛ musokɔrɔbaw ka da i la musokɔrɔbaw k'i bila kalo 3 kɔnɔ o ye janfancidenya tamasiyɛ jeunes ka da i la jeunes bɛɛ k'i bila i y'o fama kalo 7 kɔnɔ bilayi talayi o ye barikantandenya tamasiyɛ ye i y'o fama kɔkamɔgɔw ka da i la kɔkamɔgɔ bɛɛ ka tigɛ i la kalo 3 kɔnɔ n kalela ala la walahi bilahi talayi o ye teredugudenya tamasiyɛ ye faw ka tigɛ i la baw ka tigɛ i la faw ka da i la o de ka gɛlɛn faw ka da i la y'a fɔ baw ka da i la o de ka gɛlɛn baw ka da i la jeunesse ka da i la o de ka gɛlɛn jeunesse ka da i la olu bɛɛ ka tila ka e bila kalo san 1 kɔnɔ o ɲɔgɔnna dangadenya tamasiyɛ tɛ parce que la dangaden cɛ ka ɲi mais a ka kote laban dangaden y'a faamuya wa dangaden bɛ i n'a fɔ ni samiya bɛna ba sanji dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko a ye minɛnw cɛ warawara o y'a sɔrɔ a tigɛra dangaden ala mana dangaden da dangaden bɛɛ bɛ kɛ fɛn ye ka sɔrɔ ka bin dangaden bɛɛ bɛ taa ɲɛfɛ ka sɔrɔ ka den sankɔrɔta mɔgɔw ka tila ka ban la dangaden ka dangadenya tɛ dɔn soit dangaden bɛ tɔgɔ sɔrɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan bɛɛ bɛ tila ka dangaden ka tɛmɛ a la soit dangaden bɛ nafolo sɔrɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan dangaden bɛ tila ka siri mɔgɔw la soit dangaden y'a fɔ jama bɛ tugu a kɔ dangaden bɛ tila ka taa laban jama tamasiyɛn na e arasa jama dar'i la jama tilala ka tigɛ i la o ye dangadenya tamasiyɛn ye i ye tɔgɔ sɔrɔ tɔgɔtigiw tilala ka tɛmɛ i la o ye ɲamɔgɔdenya tamasiyɛn ye i ye wari sɔrɔ i y'o faamuya wa halisa i nata ma fa waritigiw tilala ka tigɛ i la o ye dugusakodenya tamasiyɛn ye faso kunbasuludenya tamasiyɛn a tamasiyɛn tɛ diɲɛ kɔnɔ mun b'a yira ko danga bɛ mɔgɔ kɔ k'o tɛ e arasibaci kɔ ne bala ko tɛ bilahi talayi a ye jeliw ɲininka a ka funɛw ɲininka a ka mabɔw ɲininka i y'a faamuya wa a ka musokɔrɔbaw ɲininka a ka cɛkɔrɔbaw ɲininka a ka yɛrɛdɔnnaw ɲininka bilahi dangadenya tamasiyɛn fɛn o fɛn n'a fɔra kuranɛ kɔnɔ hadisa kɔnɔ an ka kɔrɔlen na jeliw fɛ funɛw fɛ ne bala ko to o tamasiyɛn tɛ diɲɛ na k'a bɛ dɔn ko danga bɛ mɔgɔ kɔ k'a tamasiyɛn tɛ arasa la bilahi a tɛ yen i y'o faamuya wa donc a tamasiyɛn tɛ yen a tamasiyɛn tɛ yen ne bala walahi a tɛ yen i y'o faamuya wa parce que ko min kɛra e arasa la bilahi babonyanaden o tɛ se ka ko la ko min kɛra e arasa la fabonyanaden nin tɛ se ka ko la ko mun ye e arasa sɔrɔ kunbasulu mun ye arasa sɔrɔ a tɛ o kunbasulu tɛ babonyana sɔrɔ a tɛ fabonyana sɔrɔ a tɛ kabila bonyana sɔrɔ a tɛ yɛrɛdɔnna sɔrɔ a tɛ hɔrɔn sɔrɔ bilahi a tɛ halala sɔrɔ a t'a sɔrɔ o i y'a faamuya wa i ye tɔgɔ sɔrɔ i y'a faamu ka jamu sɔrɔ mais i ma fa gerebu da bɛɛ yala la n ko gerebu ka nbalani fabaliya de don ni nbalani fara gerebukɛ bɛ taa so arasibaci e bɛna mun de fɔ jamana ko la e ma mun fɔ ni jama tuguni kɔ e bɛna mun de fɔ duguko la e bɛ mun fɔ ni jama ma tugu kɔ i bɛ ka nin fɛn o fɛn fɔ i ye nin bɛɛ fɔ ka tɛmɛ mais arasa bilahi tɔgɔ i y'a faamuya wa n bɛ fɛn fila f'i ɲɛna i t'o kɔrɔlen duwawu i y'a faamuya barikatigi kɔrɔlen t'i ye ni barika b'i la a b'i la fo kaburu kɔnɔ barikatigi kɔrɔlen t'i ye diɲɛ kɔnɔ arasibaci ne bala y'o f'i ɲɛna barikatigi kɔrɔlen t'i ye dɛ wa nin kun ye n balima kɔrɔ de balimaya kɔrɔlen tɛ yen arasa mais arasa bilahi talahi musobakɔrɔ sanga bɛ i ko kɔkɔ de sanga bɛ i ko musobakɔrɔ sin de n'a binna a tɛ wuli arasa i binna ko wallahi i binna i ka nin janga woloki n'i ka nin kuma papa in nin bɛɛ bɛ ban asimu tile dɛrɛmɛ an ta di ma pa paga an ta di jaw tile pa paga an ta di murubo kɔnɛ tile pa paga an ta di i y'o faamuya kolonɛli cɛ 5 u tile i y'a faamu an ta di koyi wage tile dɔrɔmɛ 1 an ta di i y'a faamuya wa an ta di koyi sajo an ta di koyi i tɛ pa paga dun saraka di danga safinɛkun sen tɔntɔn ba adamaden sogo tɛ dun sinɔn arasibaci e naji tun bɛ kunnaya bilahi n'i kun ye di subagaw ma u kun tɛ se k'i dun adamaden sogo de tɛ dun sinɔn e naji tun bɛ kunnaya
yo fa danga den salen ka kusa balule I ka be danga den ka tile saba sarakati bɔ o y'a a salen tile saba sarakati bɔ dɛgɛ I ka dɛgɛ min k'i kɔnɔ fa o ka kusa adamaden danga den balule muso de b'a jugu wolo arasa e ba y'a jugu de wolo muso dɔrɔn de bɛ se k'a jugu wolo arasa I ba y'a jugu de wolo I ba y'a jugu de bange ne b'a la kote wallahi parce que I bɛ ka mun kɛ a man di musokɔrɔba si I ka den wolo den mun bɛ kɛ tan a man di musokɔrɔba si I ka den wolo diɲɛ ka tugu den kɔ diɲɛ ka tila k'i den bila o man di musokɔrɔba si donc n'i y'o kɛ musokɔrɔba la musokɔrɔba mun den ma dɔn i y'a fɔ o musokɔrɔba ka sa I y'a faamu wa sutura la o ka kusa musokɔrɔba ka den dɔ wolo faso k'i jigi da den kan musokɔrɔba ka tila ka na den ka tila ka faso janfa faso bɛɛ ka tigɛ I y'a faamuya wa o den kelen na parce que o y'a ba se kumasulu ma o y'a ba se malo ma o y'a ba se kuma ma o y'a ba kun tɛ se k'a kɔrɔtan parce que a den tɔgɔ jugu b'a kɔ donc o man di musokɔrɔba si ye donc denjugu wolo de b'o kɛ I y'a faamuya wa o denjugu wolo de b'o kɛ e ye denjugu den de minnu bɛ na k'u bɛ tugu e kɔ k'u bɛ defa anw tɛ se ka kuma olu fɛ koyi e ba b'a dɔn anw ye mun d'ale kan ni ba e ba b'a dɔn anw ye yanni e ba yan'anw ni a ka den wololen ka ɲɔgɔn ye yanni korotumu ye saraka den mun wolo yanni anw n'o ka ɲɔgɔn dɔn korotumu I b'a fɔ a ye ko ne bala ko tɛ arasa ba yanni korotumu k'a ka nin den jugu sako den wolo anw bɛɛ tun bɛ taa an ka dugu la ka na koyi I y'a faamu korotumu ka nin saraka den de nana ni faso jɔkan ye an tugura kɔ korotumu ka nin jugu sako den de an bɛɛ janfa an b'o fɔ korotumu den ye bɛɛ bɔra a kalama korotumu yɛrɛ bɔra a kalama tuma min na anw kun b'a kɔ korotumu kun kɔntannen don anw tun b'a tanu korotumu kun kɔntannen don donc n'a ye sarakadenya kɛ korotumu b'a a dɔgɔya kan mɛn n'a bɛ se ka mun kɛ a bɛ se k'o de kɛ mun fɔra tiɲɛ de don ok korotumu den saraka den korotumu ka bɔnkɔnɔ den a ma Sumayila ka wari minɛ a y'a ɲininka n'a ye dɔrɔmɛ di anw ma korotumu ka danga den a y'a ɲininka n'a delila k'anw kunkan ko kuma fɔ korotumu ka nafiki den a y'a ɲininka halisa a bɛ kuma la a jɔnni kunkan ko kuma fɔ o kuma korotumu bangera ale la an tɔw cunna sanfɛ yan danga den danga safinɛ kun sen tɔntɔn I y'a faamu wa fa kɛɲɛ ba kɛɲɛ den arasibaci place foyi t'a la n'a bɛ yɔrɔ min na kɔ I y'a faamu wa karatɔ kana gileki ye fila ye kelen b'a kana kelen b'a nɔfɛ yalabagaw kana I m'a ye ne ye nin gilekinin bɔ I m'o faamuya wa ne y'o bɔ o parce que arasa filɛ nin ye denjugu de don I m'o faamuya den dɔw bɛ yen wolokun t'u la bangekun foyi ma kɛ arasa la faso kun ma sulu den kɔ Bacili ma arasa kelen sɔrɔ korotumu ma arasa kelen sɔrɔ Bacili ma nɛni a den si nɔfɛ korotumu yɛrɛ ma dɔgɔya a den si nɔfɛ wa korotumu ma kuma sulu a den si nɔfɛ fo n'i y'a kɛ nin saraka jugu den ye ne bala y'a fɔ I y'o faamuya wa arasa bɛ arasa tɔgɔma a ye nin yɔrɔ ta dɛ arasa Bacili ka arasa korotumu ka arasa bɛ I n'a fɔ denjugu de quoi bilahi talahi arasa bɛ I n'a fɔ ni mɔgɔ mun talonna namasa fara la ka bin mangoro fara kan ka wuli ni lemuru fara ye I ma talo fɛn na I ma bin fɛn kan I ni fɛn ma wuli ka talo namasa fara la ka bin mangoro fara kan ka wuli ni lemuru fara ye I ma talo fɛn na I ma bin fɛn kan I ni fɛn ma wuli arasa ye dangaden de dangaden n'a kalanna dangaden kana da kalama n'a I y'a faamuya wa n'a y'a daji tu a daji ka o dɛsɛ n'a talonna a senkɔni kuturuba ka a dɛsɛ a bɛ taa bin yɔrɔ min na o ka kɛ W n'a wulila k'a jɔ Z ka k'a bolo bilahi talahi a ka kalan tɛ foyi ɲɛ a ye fo n'a bɔra ka ɲɛ ma I kan ka lɛtiri sɛbɛn arasa ta kɛra o y'o faamuya wa ni sogo si banna a bɛ waraba kuncɛma bin ɲini arasa si de banna o de tora ma a taara fɔ ko procureur de ye bube faga ni I y'a faamuya wa fɛn bɛɛ da ka di sɛ la fo muru jago fɛn bɛɛ da ka di sɛ la fo muru feere n'i ye sɛ ci k'a ka taa sogo san fɛn bɛɛ da ka di sɛ la f'a ka na ko sogo banna ni sɛ nana ko sogo ma sɔrɔ sugu la sɛ yɛrɛ ye sogo ye koyi I y'o faamuya wa dununkɔrɔni kunkolo tɛ dogo nanji la arasa bɛrɛma nanji de don sama kunkolo tobi nanji bilahi dununkɔrɔni kunkolo tɛ y'o la I n'i ka droit dɔn I ka bloc droit dɔn bɛɛ a b'i ni procureur bɛ cɛ arasibaci bilahi talahi n'i ye jurumantigi mankan mɛn a nana ka wari kani ko n tɛ taa k'an ka wari to I nana mun kani wari dɔ b'o bolo ni wari t'a bolo n'i tɛ n'a dun bilahi I bɛ taa k'i ka wari to koyi arasibaci I m'o faamuya wa
abini munu cheni laila deni nenga di cheni nenga di abe kuma be foye ni deni nenga di muruni mu ya fa bolo ko billahi ya tese ka datula dena kan nenja be fa bolo ko muruni ko atese ka datula ko arasa isera sori iye kono be kungolo di kun to e baruba kungolo de bi bolo billahi talai procureur oluga mafa ko kuma procureur ka mafa ko kuma atini asim goita nunu ma bube mine na munu fe justice sharia droit sharia bube mine ne jugement ba ka ni procureur ani colonel che durushite jugement ta ni asimu che atani colonel che durushite bube ka mineli ani mali ministre shite nyonya srala bube mineli ani transition ministre te nyonya srala ya fa sharia de bube mine avec a fa vérificateur général ka ko procureur de bube mine procureur de bube juge procureur de a blakata kaso mbala a banana yi procureur ya blakata clinique la bube fatura donc oye procureur kungo ani kaso bomba kungo o be kungo kele ani clinique kungo donc ni e nana fo ku ya faga donc o kro procureur de a faga ni ko procureur ya faga atini procureur che abino lu de che koy arasiba che galon bebe da kumato la fa bulito a tele fanga tikala wa galon bebe da selima den na inika kele adia be ite so nga foko selima den bini muso ka muso ko te selima den era arrange obo madimi ni koy inika kele abe ya fam hasidi ay che mente muso folo bato ko do beba do ko e galon kalabanci de ay che ite to wu fe o che me to wu bobara blene te billahi tala ye galon te rasa isira kono duguli billahi isira dambuguli ya timo fama donc isira dambuguli quoi isira dambuguli ye kono be kungolo du to baruba kungolo ya rasa musoro nte dengolo dabla na ma nunguru ni wolo ye nunguru ne wolo ne ko musoro nte dengolo dabla na ma nunguru ni wolo billahi tala arasbaci ye nunguru ne wolo procureur sharia tigo ne ma fina ngoni ala be duguma billahi tala ko procureur dugwa parce que ala yere exemple ta yere kan ya fama wa mogo kelemuna ala ma fo je kono ko muhammadu sallallahu alaihi wasallam ne ya fama e de ne ala mo exemple ta ala ma fo Jésus nyana ya fama nabila Isa ni ne flana mene la dugukolo ga je kono ya fama wa kira shika ko o kira be se ka ale place fa ala exemple ta mogo kelemu kama je kono no ba le ala place ta o de procureur ni juge ala ko koni flana ba le ala la ya fama dugukolo ko ka ko sharia tugu ala klala ka fo ko sharia tigela kibi ki ka sharia tige ki ka do foiti ni ne ala che fui nyetene la dro donc ala ko koni ni alebe adama dona ko jiju do ala de afo oh ne tara olu re do ba ne tara fo ko lui mafa arasa ni banu wono sugura kai banu wono fanda ni jefere le sugura kai banu wono fanda jefere de ni masugo banu wono fanda la be jefere le sugura ko bara chili de la koy polongala te do she bo bara la mumi ka do de mago be she sugula suno al ni she ko be nyonyo biado arasa duba kono ni nyo susula yu kama worola dugo nyogona nyo ti se ka jego ni ki be nyina wo se ni polongala en billahi talai bagri polongala mo golone mbora dumbia fa o te clé asmu fi ngoy ni ki bo clé be kargu arasa ni samia sera ni fienda ni nyotiga sera ibe funu ne tkewu iseri danela billahi tala iseri danela o arasi ba chabi ni procureur de che ika mogo folo imineli la ika sisa mogo be arasa ko ne bala ko te barkate la barkatashi la duaute ko duautashi ko ka onto iko ne bala ko te uyimina kata gendarmerie la nyachi utara niye kati jo yo fama wa tribunal kono anye tribunal pam paranki ou ko dossier est vide parce que baraka be ona doa be onko ala be on fait kira be on fait mais e ki ka bi mogoni ni o yi mine bi jama mbora la te sotraman fa billahi taala mo sababe do nga faru ka sotraman wala al paranke ta gulo fana bisri paranke bisri ga dolo ko do ka kla ka gauche sabal bu balabu quartier mal tororo jigoron mo mbori no fait je te le jure follow ikam ne lanye fam beke réseaux sociaux
i photo mais bibi na ni e photo bla mo bi bani o te dangay i ma ke président i ma ke almami i ma ke député ka diɲɛ tugu ko ka tila ka diɲɛ bayila tere jugu de nya tamasiyɛn do wa barikati la barikati nɔfɛ mɔgɔw kɔ a bɛ dugu la ne bala ko tɛ barikatu kɔ barikatugu kun b'i kɔ o kun y'anw ye mo qui veut ou pas tiɲɛ ye kelen de korotumu yɛrɛ b'o dɔn k'anw t'i kɔ o cɛ tɛ yen k'anw t'i kɔ e saraka de i yɛlɛnna ka taa palɛ la buwa i yɛrɛ sɔn a k'anw t'i kɔ waraw wara minɛ waraw k'anw t'i kɔ kɛlɛ cɛfarin b'i ma gan kɛlɛ tɔgɔtigi ye e kun b'a dɔn anw de kun bi k'an ma gan e kun bi kɛlɛ tɔgɔ ta mɛ anw de kun bɛ kɛlɛ ma gan kɛ saraka den Batilika Biribara den MB Azuro saraka den gawa e tɛ gawa ye arasibaci e gawa de ne y'a f'i ɲɛna n ye gawa ye i m'i ka labɛn o ye kuma dɔ la n'i y'i labɛn n'i bɛna la a bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna ko arc-en-ciel de bɔra saraka den ni mɔgɔ tugura gawa kɔ dɔrɔn a bɛ gawa ɲɛna k'a bɛ ko dɔn ni mɔgɔw ye dangaden danga safinɛ kun arasa mɔgɔ si t'a dabira anw da la Bamakɔ nk'anw ye lorunin an ɲɛ la terrain lorunin jauninin anw y'o ye koyi i y'a faamuya wa mɔgɔ si t'a dabira anw da la Bamakɔ bilayi depuis Sonatam na i y'a faamuya wa ni Sonatam na ni mansin bɛ kasi sɔgɔma n'a ko yun an b'a dɔn baarakɛyɔrɔ heure sera n'a ko wu an b'a dɔn ko 14 heures posi sera n'a ko wu an b'a dɔn ko baara daminɛna 14 heures depuis Sonatam na i y'a faamuya wa 14 heures ni Sonatam mansin bɛ Bamakɔ bɛɛ i y'a faamuya ni buru bɛ fiyɛ ni sonnerie bɛ kɛ i y'a faamuya Sonatam na wa anw ye terrain dɔ kun bɛ ko lorunin an ye lorunin an ɲɛ la sarakaden e t'a dɔn k'anw ye marɔni ye sokurusi kɔnɔ an ye marɔni an ye wagatilɛ an ye vivergent ye i y'o faamuya wa an ye excellence butɔni b'a k'u la an ye gumujan ye an ye kandara ye e m'a faamuya an ye banani ye depuis a bɛ ba ɲinɛ sanfɛ an ye bura an ye so bura ye an ye mamutu ye an ye cani kanaji ye i y'o faamuya wa an ye latige ninnu ye an ye cani kanaji ninnu an ɲɛ la e bɛna mun de dabiri anw da la fa b'e la depuis Baraka b'a ka karini fara an ye Baraka an ye Lasini Sumaro ye an ye Burama i y'a faamuya wa Bura Tarawele an ye Bura Tarawele ye Ala ka Bura an ye Dema Sisoko ye fa b'e la han Musa Tarawele Coupe Cabral fɔlɔ min ni Mali y'a ta n ko Mali ye Coupe Cabral ta fa b'e la Coupe Cabral n ko o tara Kayikaw ye Coupe du Mali ta k'anw fitinin to kulu la e bɛna mun de dabira anw da la Bamakɔ ka bon dugu yɔrɔ de b'a kɔnɔ quartier 4 dɔrɔn Senu ni Sikɔrɔni Moribabugu ani Sɛbɛnnikɔrɔ e bɛ mun de dabira anw da la o ɲɔgɔn la hali ni ye Marjala Ɲare lakunu an b'a tunu Bamakɔ e gawaden e bɛna mun de fɔ anw ɲɛna Pont des Martyrs n ko Pont des Martyrs a été construit en 1955 inauguré 1957 fa de b'e la e bɛna mun de dabiri anw da la Mali ka équipe nationale mɔgɔ fɔlɔ min y'a bi don e b'o dɔn n ko de ye Cheikh Diallo ye Mali kɛlɛ équipe nationale ko nin ye Mali ka équipe nationale a bi fɔlɔ mun y'a dɔn o de ye Cheikh Diallo ye ne b'a la ko tɛ cɛ si tɛ se ka wuli k'a da Mali équipe nationale la ko Aigle mɔgɔ si m'a da la i y'a faamuya alimankɛ dɔ de tun bɛ yen dɔrɔn o de ye maillot san ka d'u ma maillot u y'a faamuya u bɛ sous-vêtement complet mun don i y'a faamuya u ka maillot sanfɛ Aigle de tun dɛsɛnnen b'o kɔfɛ donc o mun bɛ yen u bɔra ka réchauffement kɛ dɔrɔn u kɔ donnen dɔn Aigle de bɛ ka ye a dara ko les Aigles du Mali sinon cɛ si tɛ se k'a fɔ ko karisa de y'a tɔgɔ da non Aigle dɛsɛnnen yera maillot kɔfɛ dɔrɔn e bɛna mun de fɔ anw ye i bɛ Bamakɔ dɔn wa n ko Sugunikura nɛgɛgosilaw de tun bɛ Arayida la est ce que fa b'e la e bɛna Bamakɔ de fɔ anw ɲɛna est ce que e b'o dɔn assemblée filɛ yɔrɔ min na n ko tun ye Bamakɔ ɲamanbɔnyɔrɔ de ye Bozola Bagadaji i y'a fɔ Mɛninɛkura ani Bamakɔ kura n k'olu ka ɲamanbɔnyɔrɔ de tun don e bɛna mun de dabiri anw da la Bamakɔ i bɛ Bamakɔ dɔn de wa i bɛ Bamakɔ dɔn walayi bilayi tala i tɛ foyi dɔn Bamakɔ gawadi ye e bɛ mun dɔn Bamakɔ n ko Bamakɔ ye daba 5 de ye Bamakɔ ye daba 5 de ye koyi Arayida Bamakɔ de koyi Arayida Misiribada i y'a faamuya wa daba 4 dibida ani voxuda ou bien posuba da n'a y'i diya i b'a kɛ 6 ye mais posuba da de tun bɛ yen kɔfɛ voxuda farala a kan Bamakɔ y'o daba 6 de i bɛ mun dɔn Bamakɔ gawadi ye an bɛ tugu mɔgɔ kɔ Bamakɔ mais o cɛ tɛ Bamakɔ mun b'a dabiri anw da la Bamakɔ fa de b'e la
Mo bago mobile ou vendre. Il y avait mobile moun na Sénégal go car rapide o be bora Bamako de o do kume boli ka tabako. Est-ce que vous l'avez? Il veut faire le dos Bamako. Il veut faire le bon. Le Bamako de fille là, go di. Ya fama. Il veut faire le Bamako. Il n'a mouillé background là. Ne balade à fille là. Mogo. Bamako dere. Na ko Bamako ga dere mena yoro do fie quartier dama do fie Bamako ga dere be ka du faso do kare la ou ve ou baso bo kare la soit ou fa ou kumo kare la soit ou ba ou kumo kare la. Mogo fa na bamo kare ke. Yo fama wa ou ve yi faso ni baso te yi fa ni bamo quartier ke. Billahi talai te Bamako kai. Ni I faso. I fa ya fama I faso te misra I baso te misra I fama misra ke I bama misra ke I fa te Bamako kai. I faso te mene kura ka duba te mene kura ka duba I fa ka duba te mene kura I ba ka duba te mene kura billahi tala I fa ma mene kura ke I ba ma mene kura ke te Bamako kai I fa ka duba te bagadaji I ba ka duba te bagadaji I fa ma bagadaji ke I ba ma bagadaji ke te Bamako kai I faso te bozula I baso te bozula yo fama I fa ma bozula ke I ba ma bozula ke te Bamako kai I faso te nyare la I ba faso te nyare la I fa faso te nyare la I ba ma nyare la ke I fa ma nyare la ke te Bamako kai ya fama wa Dravella bolibana I fama bolibana ke I bama dravella bolibana ke te Bamako kai ni ya bola Bamako ka Bamako quartier bana billahi tala bana o be Bamako dem pe yere ni quartier ke so ou fa ni quartier ke e Bamako de gacha Bamako de gacha arasbachi e gawadi an tukure ko ibno ke kore arasa no fina ngo gawa kacha gawa be mawa be 150 be sala so be klemakala be difrela be poporo lo be debe minanga nchube minanga teme be girigiri a ombe maram poporo be flongolo chipa be daka trace be kolongono bimbe kawa be e kawadini gawa itanduru be o tanduru be Mali région be mani cercle damado o fama Mali région ni région be toy e sraka de be fendo mawa ne de côté gawa kera togo to adonani aborani yoro ndo la kana rasa ibi place la danga safina ki ala bi se ka diɲɛ de ma togo di ka diɲɛ minɛ la san saba kɔnɔ ni duwawu b'i kɔ ala bi se ka jamana kelen de ma togo di ka jamana minɛ la ni barika b'i kɔ san saba kɔnɔ ala bi se k'i bila bɛɛ ɲɛ togo di ka tila ka bɛɛ tɛmɛ e la ni danga t'i kɔ san saba kɔnɔ ala bi se togo di k'e kunnaja ka tila k'e kunnagoya ne y'i fa bonya ala bi se k'e kunnaja togo di ka tila k'e kunnagoya arasibaci ne y'i ba bonya an bɛ jigi la I y'i fa ka dossier ta don min na an m'o ya an bɛ jigi la wa I y'a faamuya wa mun yɛrɛ y'i ka dengidi kɛ I y'o ka dossier ta don min na an m'o ya an bɛ jigi la I ba furulen don mɔgɔ min ma bi na I ba cɛ I y'o ka dossier ta don min na an m'o ya an bɛ jigi la n ko de kama I bilala mɔgɔ la I tilala ka taa sira bɛɛ la dangadenya taamasiyɛn laban t'o ya I ye Bube ta I ma tila ka siro la I ye Bubu ta I ma tila ka siro la I ye Karim ta a dan tɛ fo ka tila k'a d'a ma ko l'enfant terrible du pays ja barika bɛ Karim na jaw n'a ba ka di o n'a fa ka di I y'a faamuya e taara kɔlɔlɔ la bi Karim tɛ yan saraka di a damandi dɔɔni bɛ tolen ye a ka yɛgɛbɛ la k'i ka bɔnfɛn sɔrɔ kun arasibaci e bɛna mun de fɔ mɔgɔw ɲɛna ala de y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ko sunkalo ko sitanɛ bɛ siri Mali kuru kara bɛn ne bala ko tɛ sunkalo arasa e de bɛ ka minɛ donc ala kame de ma e de Mali sitanɛ billahi ala kame de ma e de Mali sitanɛ ala bɛ sitanɛ minɛ maliyɛnw bɛ minɛ sunkalo e n'o tɛ den e n'o bɛɛ tɛ fani bala ala bɛ ibilisa minɛ sunkalo k'o siri sunkalo e bɛ ka minɛ e tɛ Mali ibilisa ye e tɛ ibilisa en personne ye e tɛ ibilisa adamadenlama ye hali n'i tɛ sitanɛ ye Mali sitanɛ ye jugusako den arasibaci I sera k'i da waga k'an kun kan ko kuma fɔ e danga safinɛ kun don fɔlɔ min na ni ne bɔra ka video kɛ salon na sini kɔta k'i ka taa bɔ an parents ye dɔrɔn an tɛ ka se ka don e de nɔfɛ dangaden I m'a fɔ ko CDR tɛ Maliko ye ko CDR kun tɛ Bako ye ne m'a f'i ɲɛna n ko n'a kun tɛ Bako n'i ye cɛbakɔrɔw fara ɲɔgɔn kan ko Bako ka bɔ a la I t'i ba tɔgɔ fɔ I cɛ mɔgɔ wɛrɛ t'a ba tɔgɔ fɔ o dangadeyatɔ ye n ko ne bɛ bɔ a la cɛ fara muso kan b'aw ladi ni cɛw cɛ jɛra a tɛ fa tɔgɔ fɔ a tɛ ba tɔgɔ fɔ a t'a fa fɔ a t'a ba fɔ a ye ka to dangaden don ni muso don dangaden don ni cɛ don dangaden don
a t'a fa tɔgɔ fɔ a t'a ba tɔgɔ fɔ a tɛ kuma u ka so kan a t'a balima tɔgɔ fɔ a ye k'a to yen dangaden arasa ye dangaden arasamaci ne bala ko ten bilayi ye dangaden ye danga safinɛ kun ye sinon e n'anw jɛra ka kɛlɛ kɛ k'an bɛ maliko laɲini ka mɔgɔ sugu minnu ɲini mali ɲɛmɔgɔya la anw y'olu sɔrɔ e ka tila ka ban transition in ta i k'a lajɛ n'i ye colonel cɛ duuru fɛn o fɛn ta a ka poste la i b'a fɔ ko non k'o de ka farin ni Asimu kumana ni Asimu kumana i bɛ cɛya valeur dɔn ni Asimu kumana i bɛ hɔrɔnya valeur dɔn ni Asimu kumana i bɛ sɔrɔsiya valeur dɔn ni Asimu kumana i bɛ barika y'a ka kumakan na ni Asimu kumana i bɛ duwawu y'a ka kumakan na ni Asimu kumana i bɛ jigi ye a ɲɛda la ni Asimu kumana i bɛ fa ye a da kɔnɔ ni Asimu kumana i bɛ assurance ye jamana kɔnɔ ni Asimu kumana i b'i yɛrɛ ye k'a dɔn k'a fɔ n'i tɛ ɲɛngoden i tɛ se ka ban ni cɛ in na n'i tɛ hasididen jamana maracogo ɲuman tɛ tɛmɛ nin ta kan ni i tɛ kunnafɔden ye i yɛrɛ bɛ sɔn ko nin ye hɔrɔnden ye ni ye wage ye a ka rôle la n'i ye wage ye a ka rôle la i jigi bɛ fa n'i ye wage ye a ka rôle la i bɛ denw ka siniɲɛsigi ye n'i ye wage ye a ka rôle la i bɛ jamana ka avance ye n'i ye wage ye a ka rôle la i bɛ wasa n'i ye jaw y'a ka rôle la i b'a fɔ ko non ko cɛya banna n'i ye jaw y'a ka rôle la i bɛ da mɔnzɔn ye ni jaw kumana i bɛ Sunjata ye ni jaw kumana i bɛ Umaruel Samba dɔndɔ ye ni jaw kumana i bɛ Babemba ye i bɛ wasa jamana nɔfɛ i bɛ jeliya nafa i bɛ hɔrɔnya nafa ye ni jaw kumana i b'a dɔn k'a fɔ ko jaja ni cɛfarin minnu tun bɛ fɔ ka tɛmɛ jinɛw tɛ wɔkulɔw tɛ u kɛra u ba den ye i n'a fɔ jaw u kɛra u fa den i n'a fɔ jaw u kɛra halala i ko jaw sarakaden i tun ma nkalon bɛɛ da jaw la nafigi den fɛn o fɛn fana tun bɛ bi na n'u bɛ transition fɛ bi na nafigi den fɛn o fɛn tun bɛ ka fɔ ko jaw k'o bɛ fɛ ka Asimu janfa jaw o bɛ fɛ ka transition janfa jaw o b'a d'a ma aw nafigi den ninnu aw pɛrɛnɛ ne tɛ ɲinɛ ko kɔ aw nafigi den bi aw kɛlenw de bɛ k'o jaw commenter hɔrɔnkolon den ninnu aw kɛlenw de bɛ ka transition bɛɛ tɛgɛrɛ fɔ transition bɛɛ kun nafiki den jahili den tetekule den nantankolon den ninnu janfanci den ninnu aw ɲinɛna o kuma ninnu ko non il y a un dossier partagez aw saraka den ninnu o ma kɛ tiɲɛ aw ma bɔ k'o pardon demander bi aw kɛlen don k'aw yɛrɛ laɲinɛ o kuma ninnu kɔ saraka den ninnu aw bɛ stratégie fɔ sɔrɔsiya nafigi den ninnu bi aw bɛɛ bɛna transition bravo transition aw jahili den ninnu minnu bɔra ko c'est un dossier très important de un dossier i y'a faamuya wa a y'a dayɛ a y'a partager dɛ i y'a faamuya wa dossier dɔ bɛ yen colonel Jaw dɛ i y'a faamuya wa o mun bɛ CNT la o de kɛlen don ka CNT mɔgɔw wuli Asimu kama dɛ Jaw bɛ ka nin kɛ dɛ parce que la dɛ ni Asimu tɛ yen dɛ Jaw de bɛ na dɛ aw nafiki den ninnu aw ɲinɛna olu kɔ aw m'o bɛɛ fɔ o kɛra nkalon ye aw t'o pardon demander fɔlɔ aw bɛ na k'aw b'aw fara anw kan aw bɛna se a ka kumaw tigiyaw minɛ nafigi den ninnu i y'o faamuya wa ni Moro lajɛ n'i ye Moribo ye f'i bɛ wasa n'i ye Moribo ye f'i bɛ content n'i ye Moribo ye f'i bɛ content n'i ye Moribo yɛrɛ ye c'est-à-dire n'i ye Moribo yɛrɛ ye i b'a dɔn ko jaja kumamuguba tɛ quoi n'i ye Moribo yɛrɛ ye i b'a dɔn ko jacɛya ye dusu de ye n'i ye Moribo ye f'i hakili bɛ jigin fila la n'i ye Moribo ye parce que o de kama bamananw ko n'i ye murutigi ni marifatigi ye kɛlɛ la ko murutigi de ka farin marifatigi bɛ mɔgɔ faga yɔrɔ jan fɛ murutigi bɛ gɛrɛ i la n'i y'u gɛrɛlen ɲɔgɔn na murutigi de ka farin an ma ko bɛɛ da Moribo kan kow bɛ cogo di bi a ɲɛfɔ an ɲɛna kɛ ninnu bɛɛ colonel cɛ duuru in aw fɔ ninnu ɲɔgɔn tɛ o Sokɛli cɛkɔrɔba bɛ yen k'u kɔlɔsi e saraka den bɛna wuli Bube ko kuma na e ye mun da Bube ka mɔgɔya da kan arasa ye danga den e ye mun da Bube ka mɔgɔya da kan a ɲɛfɔ an ɲɛna kɛ kuma jumɛn bɛ yen e ma mun fɔ Bube ye ni e yɛrɛ tɛ nafiki den ye Bube ko kɛlɛ ye nimita y'o la arasa e ma ko dɔ de faamu ni suruku ye mɔgɔ muso kamalen minɛ suruku ye mun kɛ a ma bɛn mɛ suruku ma basi kɛ i muso kamalen ni suruku y'o minɛ i y'a faamuya wa fulakɛ j'ai jamais vu un bɔbɔ soldat fulakɛ depuis e bɛ nin kuma fɔ i b'a dɔn k'e ye fila de sinon n'i bɛ bɔbɔ ɲini i bɛ taa kan de kɔnɔ yɔrɔ sɔrɔsi t'a la e kɔni b'a dɔn mɔgɔ tɛ fila ta
n'i ye fila ta k'u kɛ sɔrɔsi i yɛrɛ tɛ ɲini n bɛ jugu ɲɛ don mɔgɔ la de bilahi n'i ye fila kɛ gardien i ka da la zo ɲɛ bi ka so la e ni ala ni kira cɛ fulakɛ k'e ma bɔbɔ e fulakɛ e bɛ taa bɔbɔ e bɛ misi yala la kungo kɔnɔ e bɛ se ka sɔrɔsi ya don kan dɔ kɔnɔ mali kurukara bɛɛ n'i donna kan kɔnɔ ka bɔ n'i ma bɔbɔ sɔrɔ yen nɔ bilahi tala in kalela ala la n tɛ kuma jo mun man cɛ k'a fɔ nin kan filɛ nin cɛw b'a kɔnɔ bɔbɔ t'a la bilahi o kan tɛ mali bɛɛ fa bɛ la fa bɛ la o kan tɛ yen ne bala ko ten i yɛrɛ tɛ se ka bɔbɔ 15 fara ɲɔgɔn kan m'a fɔ ni bɔbɔw ka dengili bɛ n'u ka tulonkɛ bɛ ka sɔrɔ ɲɛnajɛ tɛ i y'a fɔ a bɔbɔw welela ɲɛnajɛ mun na i tɛ bɔbɔ kɛ 20 fara ɲɔgɔn kan diɲɛ na ni kan kɔnɔna tɛ o tɛ yen k'a fɔ an ye bɔbɔ kɛ 20 fara ɲɔgɔn kan kungo tɛ dengili tɛ kɔɲɔ tɛ ka bɔbɔ kɛ 20 fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ kan kɔnɔna tɛ i t'o ye diɲɛ kɔnɔ i tɛ bɔbɔ ka ca dɔ f'i ka don kan kɔnɔ i ka sɔrɔsiw ɲininka fa b'e la fa b'e la ne bala de ko anw ye kɛlɛkɛlaw de an ta ye ka sɛnɛ kɛ ka kɛlɛ kɛ an ka kuma man ca mais aw filaw e de nana filaw di yan dɛ la ilaha illallah ye bari e ta tiɲɛna bi filaw e ma mɛn yan Mamutu Diko fila don mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min bɔra k'i jɔ k'a fɔ ko mɔgɔ t'i tɛgɛ bɔ kafiri dɔ bolo k'a don kafiri dɔ bolo k'an t'an tɛgɛ bɔ faransɛw bolo ko k'a don risiw bolo i y'a faamu a nana n'o de ye dabiri.com na Mamadu Diko ye mun fana bɔra ka taa i y'a faamu ko filaw de bɛ ka faga o ye Diko ye i y'a faamu Diko fɔlɔfɔlɔ mun fana taara i y'a faamu wa Faransi ka taa i y'a faamu wa faransɛw ka Macron ka invité a ka taa Mali kunkan ko fɔ ka sɔrɔ hali Mali bilakoro kuntigi tɛ o fana ye Diko ye i m'o faamu o fana ye Diko ye tiɲɛ tɛ Amadu Kufa o fana ye fila ye Yag o fana ye fila ye wa fila kɛlɛ de bɛ camancɛ in na bɔ Jadisi fila bɛɛ tɛ Jadisi bilahi fila bɛɛ tɛ Jadisi mais Jadisi bɛɛ ye fila wa Jadisiw bɛ ka filakan de fɔ i tɛ nin bɔbɔ ko nin t'i arranger dɛ fulakɛ jamana in n'a ɲagamini bɛ fɔ a n'a tile ni bɔbɔw tɔgɔ t'a la dɛ e cɛ bari e nana tɔ bɛ tiɲɛ bari a y'a bɔ fila ye ka na ko surasi bɔbɔ surasi tɛ bɔbɔ surasi bɛ bɔbɔ surasi bɔbɔ surasi tɛ mais bɔbɔ Jadisi tɛ yen dɛ bɔbɔ Jadisi tɛ yen dɛ fulakɛ bɔbɔ Jadisi tɛ yen dɛ bɔbɔ Jadisi tɛ yen bilahi talayi bɔbɔ Jadisi tɛ yen kadɔ Jadisi tɛ yen mianga Jadisi tɛ yen Jadisi non Sangare fulakɛ Sangare non Sangare n tɛ nin ja bari la bari de fulakɛ de nana don ne kan donc fulakɛ y'a dabɔ mun kama n b'a kɛ ka fila tɔw lasago non a ye nin fulakɛ in to n bolo Jadisiw yɛrɛ bɛ ka communiquer kan jumɛn na min wɔtɔ mun jɔtɔ ana purutu jɔtɔ mun jɔtɔ filaw e ni ala ni kira cɛ fila jamana no ni bere b'o kan na jango mɔgɔ min sera ka kalasini da fila kan na e m'a ye ni minɛ mɛlɛkɛ ni ala y'a ci ka na n'a nana mɔgɔ dɔ ni minɛ a bɛ tila ka yɛlɛ sanfɛ mais depuis Kufa sera ka filaw sensibiliser ka marifa da filaw kan na ni minɛ mɛlɛkɛ ko ala ma k'ale tɛ taa ko parce que a t'a ta ni ka segin ɲɛ a sina ka to filaw kɛrɛfɛ yen dɔrɔn a b'a minɛ dɔrɔn e n'ala cɛ fila ni kalasini mɔgɔ min jamanen don ka bere to a bolo mɔgɔ min ɲɛna ale bɛ se diɲɛ bɛɛ la ka bere to a bolo n'i ye kalasini da o kan na e ni ala ni kira cɛ ne yɛrɛ ma dɔn Kufa in ye den sugu mun ye quoi mɔgɔ min bɛ se ka bere bɔ fila bolo ka kalasini da o kan na e ni ala cɛ fila beretigi yɛrɛ fɔlɔ fila bamurutigi yɛrɛ fɔlɔ ni minɛmɛlɛkɛ ka taa ni ka segin cayara jango fila kalasinitigi depuis Amadu Kufa sera ka kalasini da filaw kan na ni minɛmɛlɛkɛ ma yɛlɛ a b'u nɔfɛ yen ka tagama de filaw bɛ fagali dɔn la fila fana ka na dɔ fɔ bɔbɔ ma Mali jɔliko la bi na guerre min bɛ Mali kɔnɔ rébellion ko ninnu tɛ koyi mun bɛ Mali kɔnɔ fila do a 90% pour le mun wɔtɔ mun jɔtɔ ye i y'a faamu filakan yɛrɛ fo min b'a kalan ni nɛnɛ de bɛ hali ni denmisɛnnin dawolo bɛ ka yɛrɛyɛrɛ sɔgɔma ni nɛnɛ bɛ denmisɛnnin na n'a dawolo bɛ ka yɛrɛyɛrɛ a bɛ mankan fɛn fɛn bɔ a bɛɛ filakan bilahi tɛnɛ e ma o de kama Europe bɛɛ bɛ se filakan na parce que nɛnɛ tɔ kan de don i yɛrɛ ta dɔn ko fila faamuden f'i k'a ye dɔnna e ni ye fila ye
Emma ye iba don Emma ye tu b'a fɔ ko fulaw ye cɛfarin ye bɛɛ I bɛ ɲininkali kɛ quoi ko Umaru Weli wa n bɛna fula ye b'a la a ka histoire caman bɛ cɛn o tɛ koyi u m'a fɔ ko Umaru Weli Sama don dɔ taara ko ka muru naba faga bilahi talahi nkalon don depuis Ala ye mɔsi dɔn o cɛ tɛ mun ye kɛlɛ wuli ka taa bin mɔsiw kan o cɛ tɛ yen nkalon don wallahi bilahi nkalon don o muru naba tɛ diɲɛ kɔnɔ ko fulakɛ dɔ kɛra Musata ye nkalon don sa ninnu bɛɛ ye ziiriw de sa ninnu ye ziirikaw de a dalen n'olu de la ne b'a dala n'aw tun bɛ mɔsi dɔn bilahi hali ni kun ye fila fara ka fila sɔn fo k'a fan fara fila si tun tɛ sɔn muru naba a bɛ ko olu ka o mana minnu lamɛn de ye ko dɔ fulakɛ dɔ taara dɛ ka muru nabaw faga nkalon ma tɛmɛ a kan bilahi talahi histoire si tɛ tiɲɛ muru naba mɔsi genge naba mɔsi cukuru naba mɔsi kango e m'a mɛn ko mɔsi kango wa la ilaha illallah fulaw bon fulaw nana ka video cɛ quoi fulaw maliko yɛrɛ la e ko siya bɛɛ kuma man di ni fila ye san 10 bɛ retard mun na fila ye retard